bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ajal ñare etlo bagare la de ko mbenge maldumbi ko ba fo 1880 ka kera ñala ko bagare ka sabal 1800 ko kon feke ka ñala o mo ko foyte du wulu amli o mo ko foyte amli 1800 fo bagare ka sabal patewa donc mba fo bismillah ko bu cogodi sawa jome wati bi cogodi sa mali bi cogodi abasi gilendo aywa alhamdulillah ala ko tani amin aywa mba fo ibordu ko ngana dugu bi cogodi fuka safalo kapta folo aywa alhamdulillah bakari bi cog mana de bakari bakari no bi ko ni mo bado bi cog mana elo ala ne ma dan sara ko mana ko bi mi saka fo mbenge ba fatumbe la ilaha illallah muhammadu bakari ani galo leta bo ni mi saka fo cogodi nako ni mi fo cogodi ba ngana nimbi fo cogodi baba ngan cogodi bakari ka kumani hakele bo mene cogodi bontaro mi fo cogodi baba ngan de ni woni ni kuma baye de anglo ko no ko no comment y a pas de commentaire abana amanda mine problème aba bo sacré bakari etienne yawe ko cogodi ça va ko ni datu lambele bata ka da fitini daga fitini ka bibe mais ni datu le fitini ko ba daga baka ko abe jiga kono o kote o korol bamana ajme mais so ni ko ibe ko ba ke absega ke kanye mais ni ko kibe ego kebe ko ba ke akete ko manye nam donc avec ko fitini ibulu aywa ko niye ko fitini kalfa ko batigi ma to ko tigi ma avec ko baye mais niye ko ba ta ka kalfa ma mun to ko to bolo avec ko fitini ibulu otewa koni tab mine bugula ki mati ma nyini ga jonde takala o bi yide nyini ka ba fara fara na fara ba soro ka tasuma boro ni ko ni ba fe ka fara fara di jinje jele nyini jima bojila woro la jima bojila emuna awuka ka tasuma fara te ga mi asimi donc voilà donc si j'en ko ni mamu bila to jila ko hali yen nege blende da ma bamne otewa o ko di mamu ba yere nyini na ale ko ni ba nyela may yere soro to min ale mago ta nyuma nay kolona ale ka bodro mogo te nyuma na c'est comme bamano ko mati ma nyini ga ni nyuma bi wulu denna wulu den wulu do wulu den nyuma bala o fitini o tsega don tene nya nyuma de wulu denna nyema yele bala bamano ko france ba nyuma tala deux frati ba atlonge fe saba ko mati wulu fado donc o nyuma tala ko chokolba do ko ne na for mati nyumu amado ko mati wulu fado wode ko mado mo ba fo mati wulu nyumando ko wulu bi yala ko wulu muso bi romin na wulu chele bi kora dala voilà ko wode ko mata do ko nyumati wulu den wallahi akbar voilà famu len jam donc mba fo bismillah amida nyuna bi die talata février kalu kile folo nam samba fla lini mugan fla nam al tubarikal ewa amada mani le soro e fasere ka fasri ale kodi e soro ale kumana bangrene la chamacha fanga mini ambe akondana okumu konnana ko nyogola jabaro ko ni bolu daleno nyogola jami kon ka la ni benkan kilim se ka soro chogo mina malion bela jele oluni nyogonche ale ni communauté internationale ni nyogonche wasa nyangili munu ko ni talino ka nyeshi anga jamana ma zomi wakati mina ikosisa fereb se ka soro ala chogo mina e sor ni ale ka la sedie alibi ani e sora na le beto nyogon fe kuna fula ira ka fo ko am wakati mina ikosisa maliko ni franci chela ko ni a gele aleno hodo kumu konnana anga chama chafanga nyamgo ko ni la seli ko nke ka ira ka fo franci ale la sigi de mimbe ani we Joël Mere ko kle saba kon dileno ale ma whatsapp se ka mali jamana kwa obla chuku mina esor ni ale ka la seli alibi ani esor beto nyogon fe Ibrahima Ikasa Maigani ale ministre mi nyashinu refondation ko nyana bolima ale kona iraka foko ambe wakati mina ikosisa ko mali kembe ekoli ale ni musali koni farafina jamana koni to bela jelen koni mame wakati mina ikosisa
alibi ani esor betu no konfe sisan ta tomoktu ko olu fe no kono funa ira ka foko ngunu kando kon kube no mi me ka ira ka foku kon be ka danfara kon do findigi la ka kuro minun kon taleno olu fe findigi la ka ira ka foko kuma mun kon be ka foko chente ala ambe wakati mina iko sisan esor ni aleka la sedi bon esor black refel indépendant ko di ene pana ale mana ale fana kuma lembe gela min kon be yabe wakati mina iko sisa Bamako ale ni Paris koni ni nogonche ka sabu ko anga chama jafanga nyamo lui la silicon ke ka foko Joël Maire ko kle saba kon be abulu WhatsApp se ka mali kon bla chukumina o benata Francis kon ira ka foko ale kon be aka dana koni kuro ya Sahel jamono koni e fanfe ka ira ka fo WhatsApp mancha wale koni obseka kele chukumina basigi obseka na Sahel jamono ulu kon nana chukumina indépendant ni aleka la sedie alibi ani indépendant be tuno fa sisa amta muftika ulu fe no krenera sevari krefe dugudo konna kuna furu ayira ka fo ko bamanci walo ko nin kera sababu ye ka anga donso bina ni boyongo ka olu ko ni bone onina ni walo ko fo lengera sevare ka olu fe no indépendant ni aleka la selie alibi ani indépendant beto no kon fe indépendant ayira ka fo ko mo wakati na igo sisa vienti no be taliga moto vienti konna offre li ko ni ko o jole no folon ka sabu ke ko raison technique wa bina fo ka machine ko ni kela kon doneno akoyo na mi wakati na iko sisan ko vienti fere a joleno ami wakati na iko sisan indépendant alibiana beto no fa poligota fanfela na kulumbe na be fo ma ko sadi ko ale kon ka makuluma biworo buyongo ko niye politique to ko fole ko olu ko niye abla ami wakati na iko sisan indépendant ale gala selido indépendant d'abri l'indicateur de renouveau d'ailleurs indicateur de renouveau ale kuma na feminin kan o de ye ko anga finti la ka ko ni ko ayira ka fo ko yurusi ko ni finti la ka bisaba ko ni ko olu fana ko na de no ka demeta kan yin anga finti la ka o mame wakati mina iko sisa wasaba manchi wale ke ba ko ni ubuseka dankari olu la choko mina indicateur de renouveau ni ale ka la selie alibiani indicateur de renouveau beto ngon fait si ça kena ko ta famfela na ministry mini ale nyashinu no ko ma no yi jamina tu sangare ale kontari i nyeda kena so do koninka o koni tama koni sinfe ay la selie ke kaira ka fo ko lu kon kal na nyine femu ye duna anataula ko olu kon ta fe mi metalike mali koni Malian foi krenkrena la nga jamana nyemko halini ministru olu kon kata furake jamana woro kon na ko kon ka fere bela jeli Malian bela jeli nga se ka furake malila ka kaya ina fo alaine no choko mina indicateur du renouveau aleka la selido andan le reporter ale mutsabe modana reporter ale kumana femin ka ode ko Suduman Damile Pututombi na foma ko DCA le ko la selige ka nyeshi Jean-Yves Le Driama aira safo ko Jean-Yves Le Driama ko ale ko ni shibe romina me wakati mina igo sisa ko o shi age kon be mo komi kon bolo farafina no ko o tigra mo ko ni be ire boye ma model do ko ni foli uma reporter ale ka la selido ale bi ani reporter be to no on fait la kanata fanfelana ayira ka foko renseignement militaire ni o kon ko talike kuna foli mun ko di anga finti la ka olu mako o koni ko yela ma kon doneno o ditugo kon na abe wakati na iko sisa ko o yela ma ko fole no kon kembe ka kela kon takanya shimba manchi wale ke ba ko mako anga finti la ka kon be ka dankari ula ambe wakati na iko sisa reporter ni aleka la sedie aywa information ale kuma na femin ka ko nyola je do kon kay ngake Italie krengrena orom kaw udu fe no Ismail Wageni ale ministre minya sinu de reconciliation ko o male ko an ku kay ngaye ni kene ko folen ka ngay kuna fulan ira ka foko ale ko na ira ka foko atna se kaye ni sigi ka foko ni kenne kan information ale ka la selido ale biyani information bito no kon fe ale ya ira ka foko gela kon bi am wakati mina ikosisa Francis ale ni mali ko ni chelala mi refena kra sababu e Francis la sigi demi be ani o Joël Moere ka la seli kon ka foko kle sababu kon be abulu wasa absega sigi uka jamana kan choko mina information ale ira ka foko ni wale mi kon kelen fleni ko ni mina ke chien folo ko ni mali ko ni histoire la ni wale ko fole no kona ko ni kake information ale ka la seli do leje ko wele dum
wele ale kumale fale fana kumale be Joël Moyer ale ka taka lika o koni les échos ale ayira ka foko anga nyama o koni kwegi mako folon koni wele kunungo kaseka masala koni keni aye masala koni ko ayira ka foko o ka jamana nyama ko koni ka la selimi kon taka nyeshi malima me wakati na ko sanko wale bentate o do kum konna na ko ayira ka fo Joël Moyer ko kile sawa koni be abulo wasa absega mali koni bla toko minna les échos avec la selido ali biani les échos beto no fait ça amta yiri majoka olu fe no luka kena sombe na be foma ko asako yir ale ka nyama danga ini oye docteur kanabaye ale la selikon ka foko ami wakati na yuko sisan koni ko jama koni fanga ka bo oluma ko jama nyama ko konga fere bela jelinge kasika de meta ganyashi o machugo mina usema ko fole mbeka kunda uka useka ubisimla leni ka waseka seka linu ka kena ko nyana bo ina fo alani neno ufe choko mina notre printemps ne jongulo bele lo baga ne jongulo bele lo ko mouvement Benkan présent. Moi Benkan. Ou Belendo. Sira PDG. Pascal Koulibaly. Ah wow. Ou Belendo. Ah. D'accord. Aya. Comme mouvement to Benkan, où est-ce que vous Belendo? Comme l'état mouvement qu'on a. D'accord. Et notre président Mana, avec Mana Feminga Odeye, Abdoulaye Chopi, ni ali Mali ministre minye sinono Mali ali ni jamana were ko nyana bolima ali ayira ka foko akon banyi ni Francika olufe ku konka Mali bonye ka sabu ke ko Mali fene ye jamana de na fo français jamana chugomina ko ukon kayanga Mali fene koni bonye job ni ali ka dasele ka nyesin français jamana nyamko oluma alibi ani notre printemps beto nyon fala ira ka foko Ibrahim Boubacar Keita leka janaja ko na ko mamun koni rekera sab akira fa mo mun kra sa we ka ka fanga koni nyagami ko olu koni chama koni waye janaja ke ro koni na notre printemps ni aleka la silie ambe saluli kanale aywa na salul gala te bachi kelen wera nana me ko fa ibna oje te Mali Tribune Mali Tribune nana sisa comme nyeda ba ga ale ko di Mali Tribune ko di comment de la ba Mali Tribune ale ko mara famika o de ko la situation au Mali a joué beaucoup dans l'accélération du coup d'état bina foko Mali koni situation koni kera sababu ye coup d'état chama koni kase kanani oye ko Burkina Tabe ola Guinée tabola ta se Guinée ma ani do wala mu la ko be bon d'accord yorot me ani do bolo comme ko ka benali ale ni fene ko jamana nyamo ko ni keme ka wuli ka jo bela jele ko ni ke wasa dadumunu songo chama se ka jiki olu la chukomina Mali Tribune ale ka la seli ko ni do ambe wakati na iko 600 Mali Tribune ale ayira ka foko kero koni na ko sama lu koni be kran la France ale koni tabulo koni ka Mali la kwa wakati na ko 600 ni ko mani kumbo fa ko o koni kuma ko ODB Sena Mali Tribune ni ale ka la seli oye ayira ka fo fene Mali Tribune ale la seli kon ke ka ayira ka foko Mali koni ka souveraineté ko folon koni ko be Malion yere de bolo ko de mun kon na ka ngai je ka tege di nyoko kon ke wasa ka do dakelen fe ka bo dakelen fe absega ke choko mina wasan be alin kelea obsega na choko mina tubarakallah o minena Etienne Niare ambi Bamako Bamba Niare na fo Bamako Bamba Niare parce que Niare o debe ya otewa imoke ni ibonso awa Bamako tuwabu ya mara ka se bimbe kuma watimina biya san keme ani muga ani koranto 129 ans san keme ani muga ani konto ambe bimuna o te 1er février tubabu yero dono Bamako kono le 1er février 1893 samba kele ani keme segini konto ani saba février kalo atile folo 8h du matin ni watini yere la jamais 9h la tubabu nu ka malfa dono Bamako ubora kitaka do ubora kai kata kitaka bo kitaka ta kai katika bo katika choko Bamako ulu dona Bamako ya ka bo kati duma wujigna yoro mina o de meriba bi yoro mina wujigna o yoro la ko Bamako abu bismillah onana amma o ke jonya abu colonisation la ayaw mine auto yere tuguni jonya juriya de on appelle la colonisation donc Bamako ka mine ka bo yoro bolo ka do tubabu mara la diawge fanga mara ba fo la colonisation travaux forcés akara o don folo tubabu nana
ko Borgny Gustave Desbord ale ni commandant Archina nu ko mu cede lu ko malfa de dona angaya ka soro titi nyaare de bi fanga yala bi titi nyaare de tumbeya ulu nana wu choko o du se jew ta titi nyaare be ko ulu nana bumako donc bamako bu ko maraya ko yamar ya de la tisa ni fenve bi ni ko na ni ulu de fesiza donc ati ta titi nyaare ka dabada tetere se ulu de ka dabada de bita ya bamu donc o sigira o yo munu bamako la ko bon olu ka so folo joro la meri so bayre meri yere bi so mu kono o de so folo ko bu munjo o so folo yere o kabakuru folo yo bla le 5 février ka bara damine le 7 février 1893 a bara bina damine domina bonne so tara titi nyare fe nakili bula akwama fen mu ye kamale mu se ka bara la kana nu mana ka bu be fala malfa flavile mako dugu be ci ya famu donc mo nana ko yeso ni jo mais nu ka jo ya dam ni colon sende parce que jitunte o colon sen o colombe jidan alhamdulillah kulu sabe utara ka bakuru kari woro la kana nay ko ka barak maintenant olu bu do Bamako domina a soro ya que 2000 habitants à Bamako 2000 habitants côté Bafla voilà Bafla wala Bamako quartier ça va qui ça va être bon qui folo way ñaare la ñaare ko ki aflana way tawatla touré fe aba fo mo bagadaji asabana o ko ni be aliza bozoki bozola o kin sabare Bamako o kin sabafana o kin sabani fana utla lendo fla kelen way bamana ana misie ani mo toare ga o mo islameu islameu yave ani misi wu yave to bolisona azoro ñaarew ulu be jetula jetu ko bolison yoro utumbu bolison watini ñaare tumbu bolison obu sonike dugu san saraka bobo ka fo mogo bobo mais comme ça ambe kar islamé o ko ni o ya dabla ça soni dike ça sinon ayala be gumu gaya ninde ko mo gunde ko mo tumbu son yande neni e bi romina yande tinyo ko mo guni ulu tumbu kurunta ka jibba kanaya ko sonike ka sigi ya vraiment maintenant soni dike en gar islamé maintenant ma fa ko mo voye o ko fe de bon ko bonya to babu nana ko ñaare ba abo pousser doni angere ba na fere ulu ka sojo amaba ulu ka sojo ko to ka yala nina ko bon amla sojo ya do commissariat jo ko mu sojo o de poudrier deuxième arrondissement commissariat ojo ko yala to ko bu palais jo sanve ko docteur sojo ka kamba jo akati ulu ka fambe tracer pour que Bamako mara maintenant Bamako meri babda yere sisan tubabu ka fambe tumbe ke o yoro de maintenant o meri babda fana jatemine ni ya me kilomètre Tombouctou Bamako Ségou Bamako bebe taheni adamina yoro maintenant tubabu nana u ka kinke maintenant munde kara u ye kinta kata meri la kata rela kata kulba o to ka yira u be fambe mu ye farafin u be wuli yoro la uli ra ke tubabu kin ima ni aye kata meri badala ministère de l'éducation chambre de commerce terrain grand hôtel ministère de la défense ministère des travaux publics lycée Askia terrain Wenzin kata fo kulba yelena o be tubabu ko so jolo et puis après il y a photo na sonu nu be bolenu o nyesilendo o rangelendo sirad la ka fere ka yiritru voilà tubabu yoki maintenant Bamako warala tugoni o debo maintenant ko fe mu ne tugora ko o ye Dravela créé Dravela o ye Drave ka sigiro Dravela ko o ye Cegana Kulkutu créé ani Sofaki ani Ndatu Kumana amna o beto ko foje budon Cegana Kulkutu o ye Dasalamde tubabu yo ka kimbla oluti musota ka barako ve Cegana o bita barake olu fe ka boy kijini ake yoro frala wucele ta oluti musota Cegana odoro Cegana bi do 8h 18h 6h obe bo machiti ci olu fe donc comme olu soli kana comme kana ta yoro dia olu tara ko fe aray ko fe la wole de salami donc o karafe o ba fo Cegana Kulkutu ko be Cegana Kulkutu yoro la ko Cegana Kulkutu bugu donc wole ra ye ko no mani anganga ke de salami ya ke de salami
maintenant kura côté doni mumba nyesuma samori ka kele banen ko waye ko kele chelembe ke abebe na tubabu dona ga ba mun tora ule tar usigi ko sofaki samori ka kele ke ko de sofa de samori mais tubabu o sofaki ule do yela maka ke medina kura misira tun to ndata kumana o wati ni kungodo wara ni kala ni mangala de mo ko beta me sogo mine ni sangari soro di bi yere ko bokon datu kumana donc misra o de ato ko re ko ndatu kumana ulu quartier nani ulu de farga sabaninka ka bo ko bonya tale nyefe be bo ko kura faraka bo ko kura ani olfo bugu bo ko kura waye korlem balen kura be damine o de kura donc bo ko wara ta olfo bugu waye les tirailleurs sénégalais muntara keleke muntegra ulu de hoki o de olfo bugu ya famo bo ko bonyo après mun nekara o yalla fe bugu jo maintenant mais o watmina bo ko tumbe tubabu tumbe bo ko la yoro jam fla de tumbe e bo yoro jam fla do ulu yoro jam jume sotiba ulu ti yoro jam sans filien o yoro jam data alhamdulillah o yoro jam ulu fe de ko pankuru bi jigmo ko katali pankuru dugu ko fe de dar salami utara pankuru jigi kenebla dar o de dugu ko fe ko bala mum bi yele mo fe telema ko katana dugu ko fe la dare utara alhamdulillah kulu sanfe donc utara ko dugu ko fe ko maintenant ubinata babli ke pour ka bamogo tige ko kata yoro jang utara sodiba babli ko ron nglay o de dugu ko fe ninde yoro jang o watine bamogo sisan ulu le kere bamogo chamanche sisan tiens la ulu de bamogo ni mawre sa o de bamogo ni mawre donc du ba ko de fo donc mais bi quartier mum bamogo les gamba dado ha ke mum bamogo ma jito dado o ko ni do fo don ta non estimation ne be ke estimation ne mais quartier mum bamogo bi ani yoro mu farla bamogo ga ale ma de mum bamogo le bi non bi ko ni mato don de ali nyaro don recensement là-bas m'a abla 3 millions ou côté quantitativement mais parce que recensement bon mais akachano erga bon wala jesando na akachano kabo 2000 personnes kana 3 millions là kambe merci kambe